Balima Anyakuma, très urgent. Balimao, billet mardi 23 juin 2026. Ambora ka Assimi Goïta, nous avons un président. Ko aka bilan, ko Sandourou bilan. Ko en 5 ans, ko Assimi Goïta a construit 15 hôpitaux. Docteur Sou, tant aniduru ko Assimi Goïta ou de Djom Mali kono. Ko en même temps, ko Barala, ko Assimi Bara di Mali, Mali on m'a dit, ko en 5 ans, le président de la transition a créé 304 000 emplois. Oumou Salsek. En balmam so dobe ko Oumou Salsek. N'a bela jere nyaba photo là. Allez de comment nous faut. Oumou Salsek. Voilà. Ko Assimi nale. Ko dobora chômage la quoi. Ko malien on here soro. Assimi klela kateme président betaka. Ko sabula ko Assimi nana bara ou de créer. A ko Mali djera sisa here de. Ko Mali bilama kadi kateme kuluka. C'est-à-dire que neta rambe Mali kele de konowa ou bien même na malien hakili jiki kuma kele na ou kuma na docteur Soko kan ou kuma na anye munye bololo sanfɛ ou koko Assimi bara ba bi sabani nani kaw de créer kaw emploi de créer, n'est-ce pas? Donc si ça malien Assimi Goïta yani Assimi kana malien dendo de bora ka muruti fanga do contrôle la ko parce que ko yurugu be ka caya jamana kono M5 be bodo mina M5 ko fanga mbe kono ibeka fanga ko yurugu ka caya kono ko ibeka kanga taka boy ko parce que kay Mali ke ma famille d'abord ko insécurité be Mali kono ko Mali tata yere yi ko faransi de taille Mali, n'est-ce pas? Ko insécurité be fampe, n'est-ce pas? Angongo est français de Noy. N'est-ce pas? Ambeo fone reboula. Ambeo keleke. Oh, Assimi Goïta nali. Assimi ka kele ere fen flani. Ka yurugu kele. Ka insécurité kele. M5 ka point bas. Point wero ou balade. Point wero ou be M5 ka kele la. Mais point bele ba flamu be. Oye ka yurugu kele. Parce que ni yurugu kele la. Jamana be dia. Ani ka fanga taka ke iyere ka famille d'abord anye ibeka ke surtout domina Karim Keita ni sunguru yira ka ibeka ka fanga yere ka malien na muruti ka fanga di M5 ma Karim Keita ni muso photo yele ube dona boîte uniforme na malien be muruti ko ka ibeka gen ko parce que ko ibeka denye Mali ke jene ya worodi malien be murutira karamo nyuma be bora kante ibeka fait, n'est-ce pas? Au karabela jele boru kalama ale Assimi Goïta mu nana karasigi ibeka place là ou wasolan kuye mouye kanye Kidal soro, n'est-ce pas? Kidal perdre au boulot. Un. Deuxième mois, Caribina, pour que Caribina kera inafo sanundi, ni Caribina be dombi, fo malion be tegere fo. Ka ibeka toyi, Caribina be domogota rogo Caribina reduna. Ka ibeka toyi, sira kun tegedente. Ka ibeka toyi, tero umat likele amame, kunana kana Bamako mine. Amame, ko Mali aéroport attaquera ka ibeka to fangala on ma me ko bina jara bora ko Mali on te bo Bamako dafe ka ibeka to fangala on ma me ko kaisra tegera on ma me ko Bamako sra tegera on ma me ko bisi u jolen fleni ko tero ko bisi te bo Bamako ko atakai ka ibeka to yo make ale clé la insécurité jugera ka teme depuis ala ka Mali da anyo insécurité madu c'est-à-dire que ugani bilan ne nafa jumeme ni folla ni wakati la pa ere nana muya to malien bora e ma karia ka kudeta ke ibeka la malien de bolen ka keleke e kudeta ke ibeka la malien bolen ka keleke au nana malien ka keleta ka abunu barake me au moke anye ibeka keleko parce que Karim be ka sunguru teke Assimi Goïta nana ka sunguru ere ta chien kele ka mari marché be duma no e batulu nyangi. C'est-à-dire que ka batulu nyangi ere ka parti politique ka be kele ka révolutionnaire kele. Donc tu as échoué, c'est-à-dire il y a un président Koloma de l'Égaski depuis à la Kamalida. Oui, Ngalondega Malotula. N'est pas commentaire que je suis certain que la dame Oumou Salsek a été formée par Boubou Mabel Diawara. Aya ki ala kamakata commentaire ou kala. Ne commentaire ou kala ne yele la foka nkono dibi. Ne kunga ni vidéo ke début kunu. Bila ne kumbe mo vidéo ke yele kumbe klané la. Ça ne yele la di. C'est-à-dire ni ka do kolongono ka bochi. Ka kolon, c'est-à-dire ka do soko na ka bochi o kasa be do yere de nuna.
sari yere negen dan kolongolon babu ci ye ni korodi acha au binchugo jugara koy dongo do be besi kura de créer kidal flane tero bolu hali ki kungolo la maka ay asimi kidal libéré adama de manga kafa kayada kidal be niveau minda bia mani ne de ali shidi kidal ka sura kadini segu tungarai ala nya be benga ningela mais auka sababu juguya auka fanga mene ko juguya ay maleon de kaw faduni kanyina ka tero kele an bere kunga fara ngoga ka tero kele munu yere be ka fara auka ka tero kele nolu mandi awye aw be tla ngalon tike ko noro ulla ko le mali na folo chouin ay ben le cerveau donc kasola ko tero di ay shogal mayga donc kasola ko e mali na folo chouin sali munu yere keleke ko ka tero kele munu yere keleke ko ka yugu kele aw kra ko ngalon tike kelen tike ka na o mogo kelo na kolu donc kasola mogo munu yere kumbe ka fanga koro sinsin kana no mogo koro yi o perevu flo flene et puis anga janga nyor la me folo abela jeli ni kumani me bubu yeni fo amena de ko ni be feni sorasi o keke bubu mabel fleni bubu ba mago do de bubu dine segu tungara bubu de la ka fone segu tungara na ka ko na be fe nga fen sorasi nunu bulu ka sora wakati ne be to ka sorasu critiquer an be kun bulu bubu mabel ko ne ma ko koro ki giri ka sansi tien ko nunu tse ka malijo ki bi tade nyinu nunu kere fe dro abana ibi madawi nu e fe fo e be so u be fe be dima bubu ya fana ngo bubu ngone ga yere ma hora tse ka ne balula mune tse ka ke bubu mabel ba balolo be aka kale korane la nyanga londe bubu gone mak ayni kuma kele mu fa afo ne re na nyan nenya ne tale malla ne ga hotel la bubu ya fonna ki fle ki ku yimine ko pasi ki de la ku soso kateme ne minele ne blalen ko fe bubu mabel ko ne ma kale be conseil mu dinema kan ni sorasi ko u tege di alama ko ne ka boka tegere fuku ko me fembe soro nui ki bi mada nunu yede kale mu fama sorasi nunu na kan nunu soso kan atuko ne go bubu net se ko ke ngo peut-être ngo à la longueur ngo ne sorasu te bala ay kuma kele mu fo ay ni kele ni fo nena awa wodi be ka kebi awa ne tola voilà la vérité ne ba faire ka sa wallahi ne te fara janfaka bubu be janfa de la e ma be galonte abado abe kan galonte ke awa kadu ye fana bubu ba ta ka ba tani soro awa ubetani nyokoy abana c'est tout ako kay docteur Sotanduru jo au lycée rebe oro jime folo docteur Sotanduru lycée bemi kay docteur so retapele undi ay ta commentaire ou kalandro peut-être il va so docteur so jo Facebook de sans feke Facebook ni YouTube ani TikTok ou ka docteur so be jore ou ba jonu dabara udi ou be docteur so jo bon ni na fa jube na san ni kuma nu culte de personnalité kayira droko président de barala ni be bar ayta Iran est-ce que iranien be ka bokolu ka président be barala est-ce que iranien be ka olu awni ala na krache ayta Iran be perevu de ira kerek Iran baga woni ngona ite olu communication ba nunu fle Iran to law ou be bo be information du ga jamana kan mais en tant que radical kay jili ba ya ere sa quoi jamana ba fefen bi ite ni mamana ko yi donc do président ni ke en fait président o kuma be campagne de la ante campagne na ni be baraka ke na kay mo ko ba asimi go ta marfata e ka da et puis me défi do fana lancer malien bela jere kan vidéo partager ne be défi do lancer asimi go ta na de me baka uma ou ka marfa da krefe nous dalimba la malien be asimi fait ou ka débat contradictoire ke cybercriminalité ou ki si moi la marfa ou ka da krefe ou ka mogo kana uma foka simika sanduru kay bara babinani ani babi sabani nan de créer ka o de kaya awni ala na krache o kata débat ke Amidu Doumbia be malla oni o kata débat ke nous be fait ka débat ke ni mogo munu o ka débat da électron débat contradictoire wallahi ayta commentaire kala statistiquement ou yere ka tagala jedro ou be fait mon blako asimia ke o kata commentaire kala o ba do la ko malien tout fait malien me ka sara marfa dinga wallahi taw fe domina ko mogote politicien ko politicien ye jamala bo
palais da la ko ka taa boulevard la politiciens karala ka taa boulevard la ay mangan ci ka teke abe ka mun kɛ Mali ni Burkina an b'a dɔn minnu t'aw fɛ k'olu bagabaga olu k'u makun minnu b'aw fɛ olu kelen ka kuma a ka kɛ bɛɛ kɔnɔ ko bɛɛ b'aw fɛ minnu makunnen bɛ olu ta tɛ dɔn parce que olu bagabagalen don on a compris le jeu là on a tous compris o de kosɔn an bɛ nin cɛkɔrɔba in ka kumakan kala nin cɛkɔrɔba in kumana a yɔrɔ la dɛ an ka sini yɛrɛ ka kumakan yɛrɛ lamɛn yan fɔlɔ dɛ. Je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Oh, et échouera maintenant. Oh, tout mourir. Et échouera maintenant. Et ta tienne à bon. Donc, au thème de fait Kabala, en a dit, et courant de Maliouna. Et courant de Maliouna. Adama Sanougou, ni Ablaï Maïga ni Mokokedi, ni Mboula Katara Côte d'Ivoire. Ni Kungan attaque Kasso de là, ou souffert. Ou y'a la bo V8 fima na ka bouli fo Bamako fo Côte d'Ivoire. Ni Mboula. Ni Ablaï Maïga Fegadi. Ou ye enquête ou damene dora Boula. Ou ye Lamine Sedou Traoré. Lamine, voilà. Ou ye Lamine Sedou Traoré. Ou de mine ko don kaso la. Sado Kamara Tereke. Ou ye Mali justice betien. Ou de clé là. Malien. Ça dit que non, aye justice m'gala tsega taouda wallahi. Anga jangan cokor balam. Wala me biwolo la magena ka mage. Ay name. Alhamdulillah rabbil alamin ala. Wallahi adama ne fenye Mali nkono. Ngesa biwolo ko ina kami alaenda medilikai. Nin kalo nyi Mali ngono kami alaenda anyan kalo kali kapi. Migo ala ko teke be udmedi ka ngalon tige susu mo me shila ma to wili ira ni java yim Mali kono kam ala enta wa java be bola aman galon be bola interaction clean na foli na ko kulita horo damiti ibi re damika ba muma be ali sabati na ni idalakan Horon be Dalakan Labat, Horon de Ibi Dalakan Labat. I am a colorful horror manga for B, Yako Shini. No, Nalislaje, we ain't Caluminti, Aladibado. Horia Meso, Lima. You mamma, Quabe Kumaflapo, Horonte. Voilà. Other de Lacapa, Agawajula, a co horror for Casa, I think Alunti. Me only horror Galangal Dile. Come ni present charmant and a name. Rila chama billahi ite ni mana mala kwenye ingila ite ni opila ite mana mala kwenye ingila olu kle betemna ibeka wo atete wo alfa ni kle betemna Mali meke po Mali meke shiraka meni kle semeni ni kle dama ni kono kle menga ere tewi ni kle dama ni kono je ko bekla Mali ngono ya je toro bedla malinga wa mashike trajo mo on kan boko angol magi alafe sitanye dabal tanye alay fa kalfola nuke anro bulla marfo na bulla finu alay fa kalfola o ala kile mi ya kalfola ala kanu bo fa na abada ni ala mumbalu na ya so ye jumla dun kon to ko ala re bodo ala ko wala fa na to yo amina rabbi ala ko do bela jelemene ni te segu tungara kuma kan inde rabe ni ede bon anga flana frama metuguna anyo de fana ante taw ambe boni prévu anga name Voilà.
Merci. Voilà. Abefle. Pour le bidisi goshi. Ambe kam moge o nyogoda siye. Ante tubabu fe. Ambe kam farafina dambe. Farafina dambe tien fodi. Farafina dambe oye dalakan bato di. Farafina dambe oye horonya di. Ni surasi nunu horonte o jogo kelen tula. O lebe bo o lebe ka farafina dambe ke. Ngalon de galaw farango ka ko ka farafina dambe keleke. Ko kam moge nunu kam amo wallahi shugala de be no fe. Shugala bu no fe de. Tunga doni yele quoi. Benizo jale mede ñu sari ngeski ku ga chatri la jengele da de quoi. Kolo ñere ñu commentaire do kalan quoi ñele la quoi. Ko nous devons éviter les cultes de personnalité. Que ce n'est pas, voilà, que ces hôpitaux ont été construits sur Facebook ou YouTube. Que le gouvernement mythomane bipolaire, ça peut être qu'il a construit ces 5 hôpitaux à Kati. Sinon, qu'on voit ici à Bamako, c'est rénovation. C'est rénovation. Sinon, ça fait plus de 3 ans que l'hôpital des militaires est à Sanankoroba. Salut. Docteur So Jolé nous beta pentri no kola doron kolio docteur So kurajo. Ay première pierre fait da monsieur première pierre ay première pierre fait da machi là-bas. Asimitra première pierre fait da aya kele irana kaf kele banati. Monsieur première Pierre Goïta. Pierre Goïta ningala de. Sadi ngalo ngalo. Ngode fana de. De pas simi Goïta ntari kale murike fi. Fendo be ni yake. Mais a formalio yana dala kay delan ki banki. Abina fosa no mogodo be. Ni yu ka fen chouin ni bala de dimene. Mogo do pe ube fro ku ka foro la ni taruka mangoro chouin ube ku ka fen do chouin. Ete chouin dabla fo ka dien fara lahara kan. Oye kele zo chouin donné fle e ven de la oula. Asimi yi kale limike. Ku te nyogon janfa de. Janfa kera a verisi janfa ni ngalo ntege awanya asimi talande de. Ala sago au sago. Awa sini tukunu abe bo abe kuma were fo munu ni tekelenyi wallahi ni asimi katu abe fo na ko labango juguya ala muso nga kuma ko laba manyi asimi labango jugu abe fo na ko labango juguya deisani ala deisani asimi labango jugu ra ko aben bela ne ben viro ga be tesa kasino asimi mene suila ko dogo ne ma asimi to ko crise karsa ki bamine non mbe 12 mba se ka 12 doni quoi mais nga saison 2 nga saison 3 borabi saison 4 be bo chininde voilà o te dabla de ambola de amba pousser ambe pion pousser de male o de kuda kambe